kɛra mobili ye, mécanicien min y'a dilan, Ala don. O tuma na, ni adamaden tiɲɛna, foyi tɛ se k'a dilan ni Ala tɛ. Bon, a dilanlen Ala fɛ, sababu caman bi o la. Ka saraka bɔ i kunna k'a di, ni Ala nisɔndiyara, n'i ka saraka minɛna, n'i tiɲɛna, i bɛ dilan. O de la, hali minnu bɛ yen ni accident bɛ u sɔrɔ, o tuma na, ni min kisira ka bɔ accident na, dɔw b'a fɔ e a kɛra saraka minɛ ye. Bon, o tuma na, ni saraka bɔra, ni adamaden tiɲɛna, saraka bɛ kɛ sababu ye ka adamaden dilan. Ɔ, dugawu fana b'o cogo la. Ni adamaden tiɲɛna, dugawu de bɛ adamaden dilan. O tuma na, diɲɛlatigɛ la, kamanagan bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An ye Ala ka kumakan lasegin a ma: da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. An ye Ala wele comme Ala ye an su ka bila Ala wele la cogo min na. Ala, an y'i wele. O tuma na, i y'o layidu min di an ma ko a y'an wele, an b'aw jaabi. Ala, an y'i wele. N'i ko file fiyɛla ma ko a k'i ɲɛ fiyɛ, i bɛ se k'a fɔ ɲagasa ma bɔ i ɲɛ na, o ye tiɲɛ ye. Nka file fiyɛla ma ne ɲɛ fiyɛ, o ti tiɲɛ ye. O tuma na, Ala, an kɔni bɛ se ka minɛ k'a fɔ tuma dɔ la, an y'i wele wele cogo min na, i bɛ taa sɔrɔ o tɛ a kɛcogo ye, ou bien an y'i wele ka nɔgɔ dɔ to an na, i b'a sɔrɔ o tɛ a kɛcogo ye. Nka e de b'o dɔn. Nka anw bɛ min dɔn, an kɔni ye e wele. An y'i wele ni mun ye? I ye fɛn bɛɛ lajɛlen sobasuma kɛ fɛn min ye, n'o de ye bisimilahi rahmani rahim. O de ye barika ye, o de ye wasa ye, o de ye kisi ye, o de ye tagan ye, o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Kumana, n'o o basumalatu, bisimilahi rahmani rahim, dan foyi ti basumalatu la. Bisimilahi rahmani rahim, dan foyi t'a la. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ de fɔ a la dɔrɔn, sinon ka diɲɛ sɔrɔ, ka lahara sɔrɔ, bisimilahi rahmani rahim de don. Arahamani, o de ye diɲɛ ye. Arahimi, o de ye lahara ye. O tuma na, Ala tɔgɔ min k'i to a kan, i bɛ diɲɛ ni lahara bɛɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, basumalatu don. O tuma na, an ye o basumalatu wurudi miliyari caman na, miliyɔn tɛ dɛ, miliyari. Tuma na, Ala, i tɔgɔ lajɛ. N'i y'a ye an ye a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ laharama yɔrɔ la, yɔrɔ ka fisa ka tɛmɛ yɔrɔ kan. An ye a fɔ aw ye ka tɛmɛ, an bɛ kaliwaso min na nin ye, nin yɔrɔ in, an taara Makan, kɔrɔnɛ jigira kira kan k'a to yɔrɔ min, an donna o yɔrɔ la, an y'a kabakuru dɔw walo, o bɛ so in kɔnɔ yan. Kira taatɔ Madinɛ ani Abubakar Sidiki ye tile 3 kɛ wo min kɔnɔ, an donna o wo in kɔnɔ k'a kabakuru dɔw walo, o bɛ so in kɔnɔ yan. Arafa don dugawu jaabi yɔrɔ, siniwaw bɛ kule siniwakan na, arabuw bɛ kule arabukan na. O Arafa don min, hali n'a y'a sɔrɔ banabaatɔ degunnen bi Makan, Makankaw bɛ banabaatɔ n'a ka sɔrɔmu ta ka taa n'a ye, ka taa da Arafa kɛnɛ kan, parce que yen ye dugawu jaabi yɔrɔ ye. O waati godo kuma, kadɔ bɛ kuma kadɔ kan na, maraka bɛ kuma marakakan na, bamanan bɛ kuma bamanankan na, fila bɛ kuma filakan na, kɔrɔbɔrɔ bɛ kuma kɔrɔbɔrɔkan na, boso bɛ bosokan fɔ. Diɲɛ kan bɛɛ lajɛlen bi fɔ waatinin kelen. Diɲɛ maa bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ in de la, o de ye Arafa ye. O Arafa don kɛnɛ kan, cɛw wɔsilen bɛ waati min, musow wɔsilen bɛ waati min, tɛgɛw kɔrɔtalen don, o waati, Ala ka jɔnkɛ, geribukɛ jurumitɔ Mamadu Konate, Ala k'an bɛɛ jurumi yafa, an ye maaw tɛgɛ jalen to ka Ala wele, u dusukun sini Ala ma, k'an biri ka yen kabakuru dɔ ta, o donna nin so in kɔnɔ, o yɔrɔ in de filɛ nin ye. Tuma na, n'i y'a ye an ye yan kɛ nin dugu jaabi kɛ yɔrɔ ye, kira ka misiri bɔgɔ talen don, a furala min kɛ, a fuluku, a donna yan. Ni hɔrɔma yɔrɔ bi yan na, yan ye ne ka makande ye, a bɛɛ lajɛlen bi yan. An ye dugawu in de kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ yan kɔnɔ jɛlenya kama. Tuma na, minnu ye a wurudi, minnu bɛ diɲɛ jamana o jamana na, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Dɔw yɛrɛ bɔra an fɛ yan sisan sisan, Ala y'a seere ye. N ko a ma a ka don nin so in kɔnɔ ka jogo fila kɛ. A ko a ye basumalatu wurudi kabini a fɔra waati min na ka se bi ma, k'a yɛrɛ t'a miliyo hakɛ dɔn. Ale kelen k'a fɔra a ye de k'a ka boli ka na ko dugawu bɛ jaabi yan. N ko a ma an b'a fɛ ka dugawu in kɛ, an b'a dɔn a bɛ jaabi, mais a ka segin ka taa sigi a ka jabaranin kɔrɔ, n'o ye a ka telefɔni ye, a ko o bila, o k'o connecté. Lamini Ɲangi b'an bolo yan, a b'a to a sigiyɔrɔ la k'a lamɛn. An ye nin dabɔ hakilisigi ni basigi de kan. O de la n nana n sigi kaliwaso kɔnɔ. Jamako tɛ, mais jamako don, parce que jama bɛ k'a filɛ. An balimakɛ dɔ bɛ Ameriki, mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ɲi, a muso degunnenba don, mais dɔgɔtɔrɔw ko muso in ti bɔ bana in na. O ye dɔgɔtɔrɔw ka kuma de ye, mais ni Ala sɔnna, an bɛ nin laharama yɔrɔ in na, an bɛ nin dugawu ka k'a kɛ. Ala de ta ye ni ye, Ala de ta ye bana ye, Ala de bɛ bana ta ka bɔ mɔgɔ kan. N y'a ɲini Ala fɛ, muso in ka ne Konatɛ telefɔni, a kɛnɛyalen, ni Ala sɔnna, a fana bɛ kɛ. Donc ale dama tɛ, tɔɔrɔ bɛ maa o maa kan, Ala k'a bɛɛ ka tɔɔrɔ wuli. Dɔw ye n wele k'u y'a wurudi, u b'a fɛ ka ji tigɛ tuma na, ko u sogora ko u ye ji tigɛ. Donc ko an ka hakili t'o la dugawu la. Minnu ye ji tigɛ wo, minnu bɛ ji sanfɛ wo, minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la, juru karilen bɛ minnu kan na hali sisan, alimami dɔ sigilen filɛ da la ko ale ye wurudili in kɛ. Alimami bɛ sɛbɛnni kɔrɔ k'a ye wurudili kɛ, k'a fɔra ko dugawu jaabira, k'a kana dugawu minɛ yɔrɔ la. A sigilen filɛ da la sisan. Komi an b'a fɛ ka nin baara in kɛ, an yɛrɛ dusukun sinnen Ala ma, ka an ni lafiya, ka Ala wele, k'an ka se bɛɛ to yen, k'a bɛɛ sigi Ala ma, o de y'a to an ye nin so in kɛrɛnkɛrɛn. Nin ye an yɛrɛ ka Ala wele yɔrɔ, foyi ti fɔ yan ni Ala weleli dama tɛ. Kuma na, an bɛ o ŋaniya sigi basumalatu min n'a wurudila, an y'a ɲini Ala fɛ, yarabi Ala k'a minɛ. Kuma na, ni Ala sɔnna, an bɛna baara in daminɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وآتوني مسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم إنا نسألك في هذه السنة الجديدة آمين. أن ترزقنا خير الدنيا وخير الآخرة. آمين. ونسألك اللهم أن تحفظنا من شر الدنيا وشر الآخرة. آمين. بأزمة ألف الله من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وببركة الباء البدوح من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبالسلام سين من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبملك الميم من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبلطف اللام اللطيف من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبهداية الهاء الهادي من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبرحمة الراء الرحمن من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبحكمة الهاء الحكيم من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبالنور النون من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وبالتيسير ياء ياسين من بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى. آمين. ولك الحمد إذا رضيت. آمين. ولك الحمد بعد الرضا. آمين. ولك الحمد على كل حال. آمين. اللهم إنا نسألك بأزمة بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بجلال بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بجمال بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بكمال بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بالثناء بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بالبهاء بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بالثناء بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بآلاء بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بالضياء بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بالنور بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ونسألك بفضائل بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. على أن يعني بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم bonya kama i kan ka hamiw dilan. Amin. Ala, an y'a ɲini fɛ, bisimilahi rahmani rahim bonya kama i kan ka dɔrɔnako ban. Amin. Ala, an y'a ɲini fɛ, bisimilahi rahmani rahim cɛɲa min b'a la, dawula min b'a la, o kosɔn i kan ka hamiw dilan. Amin. Ala, an y'a ɲini fɛ, bisimilahi rahmani rahim dafalen bɛ cogo min na, yarabi, ala i kan ka kow dafa ten. Amin. Ala, an y'a ɲini fɛ, bisimilahi rahmani rahim. rahimi nɔɔrɔ ni hɛrɛ min b'a la, o kosɔn k'an ka dugaw jaabi. Ala, an y'a ɲini fɛ, bisimilahi rahmani rahimi hayiba min b'a la, yarabi, k'an ka dugaw jaabi. Ala, an y'a ɲini fɛ, barika ni baraji min bɛ bisimilahi rahmani rahimi la, o kosɔn k'an ka dugaw jaabi. Ala, an y'a ɲini fɛ, hɛrɛ ani lafiya min bɛ bisimilahi rahmani rahimi la, yarabi, i k'a kɛ o kama, k'an ka dugaw jaabi. Ala, nɔɔrɔ min bɛ bisimilahi rahmani rahimi la, i k'a kɛ o kosɔn, k'an ka dugaw jaabi. Ala, i k'a an y'a ɲini fɛ, fasamandiya min bɛ bisimilahi rahmani rahimi la, i k'an ka dugaw jaabi. Allahumma wa nasaluka bi tasrifi bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi khasa'isi bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi maqami bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi lataifi bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi asrari bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi haibati bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi raqa'iq bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi daqa'iq bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi muluki bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi hurufi bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi ibtida'i bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi intihai bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi imdadi bisimilahi rahmani rahim wa nasaluka bi ihatati bisimilahi rahmani rahim an tadkhulana ومشايخنا وأنصارنا وأنصار أنصارنا وكل من أسند أمره علينا في كنفها وتمدنا من مددها وترزقنا بحقها. إلهنا، ألقي إلينا مفتاح الإذن الذي هو كافي المعارف حتى ننطق في كل بداية باسمك البديع الباقي البار البارئ الباعث الباسط الباطن الذي افتتحت به كل رقيم مسطور، وأنت بلا هو، فأنت بديء كل شيء وبارئه. لك الحمد يا بار على كل بداية، ولك الشكر يا باقي على كل نهاية. أنت البائس لكل خير، باطن البواطن، بالغ آيات أمور كلها، باسط رزاق العالمين. بارك اللهم علينا في الآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم، إنه منك وإليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الله إلهنا، نسألك بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على أن يمني بسم الله الرحمن الرحيم bonya min b'a la, e b'o dɔn. Barika min bɛ basmalatu la, Ala, e b'o dɔn. Lafiya min bɛ basmalatu la, Ala, e b'o dɔn. Ka diɲɛ sɔrɔ, ka lahara sɔrɔ, a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bisimilahi rahmani rahim la. Ala, an y'a ɲini fɛ, bisimilahi rahmani rahim a bonya na barika kosɔn, kɔji naani bi alijinɛ kɔnɔ: nɔnɔ kɛnɛ kɔji, jisuma ani ji nɔnɔ ani dulɔ. Nin bɛɛ lajɛlen bɔra bisimilahi rahmani rahim la. Ala, gundo min bɛ bisimilahi rahmani rahim la, ni o gundo kosɔn Musa ni Firawuna cila ɲɔgɔn na, Musa taara se baji ma, dɔwɛrɛ tɛ Musa bolo berejalan kɔ. E Ala de ko Musa ma k'a ka baji gosi ni bisimilahi ye. Musa ye baji gosi ni bisimilahi ye, baji éclatera ka poussière wuli mɔgɔw la. Ala, o gundo min bɛ basalatu la, e b'o dɔn. Ala, anw t'o dɔn. An y'a ɲini fɛ, o gundo kosɔn, an ka hamiw bɛɛ lajɛlen dilan. Seydina Isa alayhi salam, a tun bɛ suw la ɲɛnamaya, a bɛ suw wuli ka jɔ. Bere dɔ tun bɛ Isa bolo, ni a y'a ka bere da kaburu kan, ne ko bisimilahi, su ka wuli, o su bɛ wuli. Ala, e min sera ka su wuli ni bisimilahi rahmani rahim ye, n'i y'a ɲini fɛ, an garijɛgɛ minnu fagalen don, k'an ka garijɛgɛw wuli. Furuko gɛlɛya bɛ minnu na, Ala, basumalatu gundo na barika kosɔn, yarabi, ka furu ninnu dilan. Minnu bɛ tunga fɛ, juru bɛ minnu kana, ani jamanaw ka basigibali, Ala, an y'a ɲini fɛ, basumalatu bonya na barika kosɔn, i ka bisimila, i ka an ka jamanaw basigi, i ka hɛrɛ k'an ka jamanaw ye. Ala kira bɛɛ n'a kɛ min n'a banna e Ala taala la, don min na n'a ko Ala kira ma k'ale ma deli ka fa, kira ko a bɛɛ kɛ ma, n'o ye Abu Jahali ye. Kumana kira ko a ma ko a ka basi ta, n'a bɛ basi dun bi, a k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, ko n'a y'o fɔ, a bɛ dumuni dun k'a tɔ to. Ala kira bɛɛ n'a kɛ lɔgɔma ye kelen ta, a ko bisimilahi rahmani rahim, basi fitinin min bɛ minɛn kɔnɔ, a y'a dun k'a fa k'a tɔ to. Ala y'o barika min don basumalatu la, o barika don anw na, an ka jamanaw. Ala ye ka jamana ninnu basigi. Ala, basumalatu bonya na barika kama, harifu fɛn o fɛn bɛ basumalatu la, harifu 19, o harifu 19 kosɔn, Ala, an y'a ɲini fɛ, anw ka mako bila a kana tɛmɛ tile 19. Ala, an ka jamanaw basigi. Ala, juru min bɛ an kana, an ka juru sara ka bɔ an kana. Ala, banajugu bɛ minnu na, banajugu ninnu furakɛ. Ala, minnu bɛ kaso la, n'u t'u donkun dɔn, u bɔ kaso la. Ala banabaatɔ minnu bɛ yen n'u ma fura sɔrɔ u ka bana la, u ka banaw furakɛ. Ala, sababu ɲuman bɛ e Alahu taala de bolo, n y'a ɲini fɛ k'a di an ma. Ala, n y'a ɲini fɛ, basimalatu barika min b'a la, i k'a don an na. Hɛrɛ min b'a la, i k'a di an ma. Wasa min bɛ a la, i k'a di an ma. Ala, muso kɔnɔma minnu n'u ka tinw gɛlɛyalen don, an y'a ɲini fɛ, basimalatu bonya n'a barika kama, o nɔgɔya. Den tɛ minnu fɛ, den di olu ma, basimalatu bonya n'a barika kama. Ala, anw ma a ɲini i fɛ ni an fa tɔgɔ ye. Ala, anw ma an ba tɔgɔ jira e la. Ala, anw ma mɔgɔ tɔgɔ jira e la. Ala, an ye e yɛrɛ tɔgɔ de jira e la, bisimilahi arahmani rahim. Ala, n'i ye mɔgɔ wele, a b'i jaabi. Kumana ni Ala wele, o bɛ cogo di? Kumana Ala, jɔn bɛ anw ka mago dilan ni e tɛ? Ala, jɔn bɛ anw jigi fa ni e tɛ? Ala, an b'i ma donna don min ni Badiri kɛlɛ gɛlɛyara, ni Ala kira Mamadu y'a tigɛ kɔrɔta, a ye Ala wele ni dakɔnɔnɛ min ye, i ye kira ka dugawu jaabi. Ala, n y'a ɲini fɛ, o dakɔnɔnɛ, Ala kira dakɔnɔnɛ kosɔn, an ye min f'i ye, a n'an bɛna min f'i ye, a bɛɛ lajɛlen jaabi. Ala, Makan kun ye sɛgɛnbagatɔ dugu de ye, dɛsɛbaatɔ dugu de kun ye Makan ye, foyi foyi ti Makan. Ibrahim ye e Alahu taala deli sɔgɔmada kelen, e Ibrahim ka dugawu jaabi. O ni bi cɛ ka ca san 1000. Sɔgɔmada kelen dugawu jaabi, Makan filɛ o kɔnɔ. Ala, an y'a ɲini fɛ ni Ibrahim dakɔnɔnɛ ye, an ka jamanaw basigi. Ala, hɛrɛ kɛ an ye. Ala, an ka juru sara ka bɔ an kan na. Ala, an ka banaw kɛnɛya. Ala, sijan di an ma. Minnu ma furu sɔrɔ, furu di u ma. Minnu ma den sɔrɔ, den di u ma. Ala, kamanagan bɛ minnu da la, an da sera min ma, an da ma se min ma, e Alahu taala ka danfɛn o danfɛn bɛ dugukolo kan, a silamɛ fara a kafiri kan, Ala, n y'a ɲini fɛ, k'an bɛɛ lajɛlen kanda, i k'an bɛɛ sago di an ma, i k'an bɛɛ kanda. Ala, i k'o kɛ Ala kira kosɔn. Ala, i k'o kɛ basimalatu kosɔn. Ala, n'a y'a sɔrɔ kira ma deli ka fɛn foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ kabini n'a bangera fo ka taa se a ka saya ma, fo k'a fɔ bisimilahi. Ni kira bɛ duloki don a kan na, a b'a fɔ bisimilahi. Ni kira bɛ diɲɛ na fɛn o fɛn kɛ, a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Ni Ala kira b'i da dilan kan, a b'o bisimilahi de fɔ. Ni kira bɛ suran o suran kalan, a bɛ bisimilahi de fɔ. Ala, i y'o barika min don basimalatu la, ni Jibirila ye jigin ko 124000 ka Ala kira kan, o siden 124000 de bɛ adamaden kelen kelen bɛɛ la. Ala, Jibirila jigin o jigin, a bɛ bisimilahi rahmani rahimi fɔ ka sɔrɔ ka kuma ni Ala kira ye. A kɛ Jibirila kosɔn, a n'a bɛ bisimilahi fɔ ka kuma ni Ala kira min ye, a kɛ Ala kira kosɔn. Ala, an ka hamiw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala, an ka jamanaw basigi. Ala, maa o maa ye a ka hami jira an na, anw tɛ se, e de bɛ se. Ala, n y'a ɲini fɛ k'a bɛɛ ka hami nɔgɔya. Ala, kana dangaden se an ma fo n'a y'a sɔrɔ dangaden min ka nali bɛ kɛ sababu ye n'o ka danga bɛ ban. Ala, mɔgɔ dɔ bɛ yen, dangaden tɛ, nka a ka sababu ti an bolo. An bɛ a ɲini i fɛ, e Alahu taala ka se kɔnɔ, e de bɛ su yɛlɛma ka kɛ tile ye. Maa o maa n'o ka sababu ti an bolo, Ala kana a ɲɛsin an ma fiyewu, nka a tigilamɔgɔ ɲɛsin yɔrɔ ma, a ka sababu bɛ yɔrɔ min na. Ala, hɛrɛ kɛ an ye. Ala, an sutara. Ala, an laban ye. Ala, barika don an ɲɛ na, barika don an kɔ la, barika don an ɲɛ na, barika don an kɔ la. إلهنا نسألك بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن وبلاء، وأن تستر عيوبنا وتهدينا إلى صراطك المستقيم، وأن ترزقنا حلالا وبارك لنا فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله. اللهم إنا ندعوك الله، وندعوك الرحمن، وندعوك البر الرحيم، وندعوك بأسمائك الحسنى كلها، ما علمنا منها وما لم نعلم، أن تغفر لنا وترحمنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بخشوع القلب عند السجود لك يا سيدي بغير جهود بك يا الله يا جليل، فلا شيء شيء يدانيك في غليظ الأهود وبكرسيك المكلل بالنور إلى عرشك العظيم المجيد. آمين. وبما كان تحت عرشك حقا قبل أن تخلق السماوات وصوت الرعود ذاك إذ كنت مثل ما لم تزل قط إلها. آمين. عرفت بالتوحيد. آمين. فجعلنا من المحبين. آمين. المحبوبين. آمين. المقربين. آمين. العاشقين. آمين. لك يا الله. آمين. يا الله يا الله يا الله آمين. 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 يا وجود آمين. إلهنا آمين. وإله الأولين والآخرين. آمين. اللهم يا صريخ المستشرقين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين. والله. أنت ترى مكاننا وتعلم حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. آمين. افتح لنا أبواب رحمتك إنك على كل شيء قدير. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. بسم الله الكافي. آمين. رحمن الكافي. آمين. رحيم الكافي. آمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. آمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. آمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. آمين. اللهم استرنا بسترك الجميل. آمين. وعيدنا بروح منك وانصرنا على من ظلمنا وهدينا سبل السلام. آمين. ونجنا من الطعن والطاعون والبلاء بلطفك يا لطيف يا خبير إنك على كل شيء قدير. آمين. بحق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. آمين. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. آمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس. آمين. إله الناس. آمين. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين. الله. اللهم يسر لنا، اللهم يسر لنا. آمين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا. آمين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا. آمين. اللهم افتح لنا فتحا مبينا. آمين. اللهم نجنا مما نخاف. آمين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تجد الظالمين الا تبارا. آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد. آمين. الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتهدى به الحوائج وتنال به الرغائب. آمين. وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. آمين. وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بذلك كل مرة. آمين. اللهم يا من لا تفتى بخلق السماوات والأرض. آمين. ولا تفتى بالعجلة في بطون أمهاتها. آمين. الطف بنا في قدرك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. E Ala min ka hinɛ bonyana, waraba tɛ kungo sogo minɛ. Wallahi. Nka ni waraba taara se kungo sogo den fitinin ma, a b'a nɛmu k'a bila a t'a dun. Allahu akbar. E Ala min ka hinɛ sera o ma, e Ala min ka hinɛ sera misi data fɛ, mɛ n'a ye a den bange, den bɛ bange ka nɔgɔ min to a la, misi bi nɔgɔ in nɛmu k'a bɔ a den na. Ala e min ka hinɛ sera o ma, Ala e min ka hinɛ sera hali kungo kɔnɔ wɔlɔ walima kungo kɔnɔ kami, ni den fitinin b'a bolo, wɔlɔ bɛ boli adamadenw ye, nka ni den fitinin bɛ wɔlɔ bolo, n'i bɛ boli ka sin a den ma, Ala wɔlɔ b'i gɛn hali n'a y'a sɔrɔ a ti se la. Ala e min ka hinɛ bolila fo ka taa se sɛba n'a den ma, n'i ko i bɛ maga sɛdennin na ka sɛba to yen, a b'i kɛlɛ. Wallahi. Ala hinɛ min nana olu dusukun na, olu mun ye dannafɛnw ye, Ala o hinɛ jɔ anw na, an filɛ n'i ka hinɛ nɛ. Ala an kanda. Amin. Ala an ka hamu nɔgɔya. Amin. Ala an sutara. Amin. Ala barika don an ɲɛ na. Amin. Ala an ka jamana ninnu a tɔɔrɔli latigɛ bɛ e bolo, jamana ninnu lafiyali latigɛ bɛ e bolo. Ala i ye latigɛ min kɛ ka Makan dayɛlɛ, ka Madinɛ dayɛlɛ, Ala i tɛ hinɛ anw na wa? Amin. Yatimɛdenw lajɛ, muso cɛsabagatɔw lajɛ, minnu denw tora kɛlɛkɛyɔrɔ la, minnu cɛw tora kɛlɛkɛyɔrɔ la, minnu faw tora kɛlɛkɛyɔrɔ la, hali kunu dɔ bɔra yan k'a ka mɔgɔ tora, u bɛ hakilina fila fila la k'u bɛna lajɛ n'a balo la walima n'a ma balo. Wallahi, wallahi. Ala olu jigimisɛnyatɔw bɛ dugukolo kan, a kɛ olu kosɔn i k'an ka jamanaw lafiya. Amin. Ala k'an ka jamanaw basigi. Amin. Bisimilahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Amin. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أنت ترزقنا رزق الواسع وتفتح لنا فتح المبين إنك على كل شيء قدير آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله الحمد لله رب العالمين آمين maa o maa ye wurudili in kɛ ani minnu m'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya آمين ala ka barika don an bɛɛ la Amin. ala k'an bɛɛ sutura Amin. ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye آمين ɲangu an b'i fo k'i barika da k'a ɲini ala fɛ si jan ni kɛnɛya bɛ ala bolo yarabi ala k'a di an ma آمين fɛn min ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ la o de ye laban ye ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ye Amin. ala ka barika don an ɲɛ na ala ka Amin. don an kɔ la آمين bisimila ala ka kɛ hijabu ye ɛn ye آمين ka don tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Amin. ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ Amin. ala ka kɛ hijabu ye ka don an ni gɛlɛya cɛ Amin. basimalatu ala ka kɛ hijabu ye ka don an ni fantanya cɛ Amin. ala ka kɛ hijabu ye ka don an ni jurujugu cɛ Amin. ala ka kɛ hijabu ye ka don an ni maajugu cɛ Amin. ala ka kɛ hijabu ye ka don an ni jinɛjugu cɛ Amin. ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala صلي.